assurance responsabilité civile ye bɛnkan sɛbɛn ye min bɛ don aw jigi kɔrɔ kasabiko siraw fɛ walasa ka donni ta ka bɔ aw kun ka kɛɲɛ ni aw ka tɔɔrɔ laseli aw mɔgɔɲɔgɔnw ma minɛko siraw fɛ walima farikolo la ka da filiw kan minnu bɛ se k'aw sɔrɔ baara ani adamadenya siraw kan aw denw aw ka baganw walima fɛn o fɛn n'o bɛ aw ka mara kɔnɔ assurance responsabilité civile professionnelle n'an k'o ma RC Pro o ni aw ka baara kelen-kelenna bɛɛ bɛ taa ni ɲɔgɔn ye bololabaarakɛlaw diɲɛ mɔgɔbatigiw jagokɛlaw walima kɛn yɛrɛ baarakɛla fɛn o fɛn aw bɛ se ka tiɲɛni don mɔgɔ wɛrɛw kun k'a sɔrɔ an m'a dabɔ a kama RC Pro de ye assurance ye min bɛ don aw jigi kɔrɔ k'aw ka baara kasaraw donni ta ka bɔ aw kun assurance lafiya de ɲɔgɔn tɛ RC Pro la ɲɛnɛmayali la aw ye assurance lafiya ka sini ye hakilisigi kɔnɔ siraba sariyaw batobaliya o de bɛna ni accident caman ye an ka foli b'aw ye Shirifula tele lajɛbaw bɛɛ bi siraba kumakan na an y'a kanu ka kuma fɛn min kan o ye surcharge de surcharge o ye mun ye ka donni dɔ don bolimafɛn kɔnɔ walima ka mɔgɔ hakɛya dɔ don bolimafɛn kɔnɔ mun ni bolimafɛn ma dilan n'o ye a fɔ de ma surcharge n'i y'a jateminɛ o kɛlen don kɔlɔlɔba ye an ka bi bolimafɛn boli la ka d'a kan ale accident a ka jugu kosɛbɛ o de la bi an y'a kanu jɛmukan in na ka kuma surcharge kan kɔlɔlɔ minnu b'a la ani fɛɛrɛ minnu kan ka tigɛ walasa surcharge ko in bɛ nɔgɔya an ka kanu ka kuma o kan bi donc bi an ni mɔgɔ min bɛ o baro in kɛ o ye Mamadu Traoré sécurité routière expert do o ye mɔgɔ min ka dɔnta ka bon siraba lakana kow kan donc an n'o de bɛna kuma surcharge kan bi. Ne suis expert en gestion des risques liés au transport. Donc, on fait transport beke. On fait remorque chauffeur formé, on fait cabine formé, on fait mobile mission formé. On fait gestion des risques, on fait mobile checklist. On est à baraye ode. Fin fait beta circulation routière sécurité là. La sécurité majeure, n'a pas en global ko safety, ne pas bara beke. Mali connaît comme Mali quoi quand. الحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد surcharge te dore ka doni do da mobile kun ama dabo min kama min ka grama da do mobile bedla be fo ni doni hakka kan go deta ni doni do farao kan ka damatme min ta ama atese min koro abse ka tana ere me amango ta o de surcharge o kore charge kan ga na yoro mi ye do fara o kan o de surcharge est-ce que bi se gi dado a kololo la kololo munu be surcharge la doni ki dado la ko lu nya fayen aywa surcharge ko na kololo ka chaade parce que surcharge modèle e fly surcharge do be o e donu gwansan surcharge do be o e mo gwansan surcharge do be o e surcharge mixed ka doni ke ka mobile fa ka adama don ta ka siga ni ma fa on ta ka siga kan o de surcharge mixé o surcharge mi e donun tai ka mobile fa parce que na soro mobile min kan ga 10 tonnes ta e ya ke 15 tonnes abe kololo min se mobile re ma folo abe mobile pineau abo lu tien o lu be banjo na parce que mobile yoro surface min kan ga boli goudron kan o surface ni abe pété abe yoro chamanta min toye o e kololo folo e kololo flana mobile suspension a resoro ana amortisseur olu bebe sege parce que kanga seka na jigna dinga kono kanga seka nyoni kayela ni fanga mi atese ko ke ya famu abake me ni gele ay donc nu kanga shi hakemi soro nu kanga kalo woro ke ou tete me kalo sabaka donc abu usé abe mobile amba fo en grosso modo abe mobile re farikolo sege jona oye akololo foloy kololo flana ejme chauffeur ke yɛrɛ min bɛ ka boli mobile boli ni mobile chargera ka dama tɛmɛ i yɛrɛ sigilen volant na i nin bɛ degun i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko doni min bɛ kun hali ni kan ka don tournan na ni fanga min ye i bɛ caman b'o la parce que a b'i tɔɔrɔ i y'a faamu donc o b'i degun o ye a kɔlɔlɔ filanan ye a kɔlɔlɔ sabanan ye mun ye ni i b'a fɛ k'i jɔ o y'a sɔrɔ i ka fɛɛrɛw ni fɛnw a si tɛ sɔn ni mobile ka girin a kan ka jɔ yɔrɔ min ni kan k'i jɔ mètre 7 a bɛ t'i jɔ fo mètre 10 ni kɔ donc nafa t'o la o y'a kɔlɔlɔ fɔlɔ ye o ye surcharge ye min ye donni ta ye surcharge ye mɔgɔ ni donniw ta fana ka donniw k'a la ka mɔgɔw k'a la ni mobile fara kojugu ni k'i b'i jɔ i bɛ fɛrɛ minɛ cogo dɔ la min bɛ kɛ fangala mɔgɔw yɛrɛ gansan bɛ ɲɔgɔn gosi gosi mobile kɔnɔ i y'a faamu. est-ce que yɛrɛ bolo fɛrɛw
fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka tigɛ walasa surcharge ko ye a degun bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn walasa a se ka nɔgɔya. Ayiwa surcharge fɛɛrɛ kɔni o ka nɔgɔ dɛ, a ka nɔgɔ ni baara bɛɛ n'a yera min na amande parce que Mali amande ninnu 600 tɛ amande ye o ka amande a ka portefeuille n'a a digir'u ka portefeuille la o b'a dabila bon n'a yera fana mobili kana bɔ o yɔrɔ la n'a ma doni jigin min b'a la n'a m'o jigin a ka gɛlɛ dɛ, a fɔli ka gɛlɛ, a bɛ mɔgɔw tɔɔrɔ mais o de don parce que mana surcharge agent minnu an bɛ baara minnu kɛ o contrôle circulation na agent de b'o kɛ bon agent min mana a ye bon n'u sɔnna ka dɔɔni d'i ma i k'u bila o ye ko wɛrɛ ye mais ni k'i b'i ka baara kɛ sariya kan i b'a lajɔ de a man ka bɔ a nɔ la fo a ka kɛ doni ka jigin ou bien mɔgɔ hakɛ min yɛlɛnna ka olu ka bɔ mobili fɛngɛman ka taa o la o bɛɛ bɛ taa sécurité la k'o ye Ala ta ye dɛ nka sariya ni minnu b'an bolo an b'a fɔ sariya bɛnkanw minnu b'an bolo n'an y'an jija ka baara kɛ n'o ye accident a kɔlɔlɔw bɛ nɔgɔya. mais est ce que a kɔlɔlɔ dɔ fana tɛ boli an ka siraw kan ka d'a kan an b'a fɔ sira tɛmɛ sira bɛ ta a bɛ tiɲɛ joona est ce que n'i ye surcharge jɔyɔrɔ bɔ a la a tɔ t'i dɛ. bon surcharge dɔrɔn tɛ an ka siraw yɛrɛ de dilan cogo man ɲi parce que sira épaisseur min kan ka dilan ka débris de caillasse k'a la ka tila ka goudron boli a kan o épaisseur ka dɔgɔ donc et puis goudron fana dilan cogo k'a kɛ perpendiculaire ça veut dire k'a velamani kɛ pour que ji mana kɛ goudron kan a ka woyo ka jigin à gauche et à droite o fana tɛ ma ɲa anw fɛ yan donc ji bɛ sigi goudron kan ni ji bɛ sigi goudron kan a b'a ɲigin de ni goudron dun ɲiginna mobili surchargement mana yɛlɛ a kan a b'a pɛtɛ dɔɔni dɔɔni a bɛ to la ka to la f'a bɛ wo bɔ a la ni goudron min kan ka san 40 kɛ a tɛ tɛmɛ san 20 kan mun na parce que a dilancogo ma ɲa fɔlɔ structurellement o fana ka bɔ a la poids min bɛ yɛlɛ a kan o ka girin a ma parce que mobili ye fɛn dɔ ye n'a bɛ taa a tɛ amorti jagoya o n'i magara frein na amortisseur b'u ka baara kɛ a b'i sonsoro ka yɛlɛ n'i y'a bila bon n'i ye vitesse ta fana pneus bɛ olu bɛɛ bɛ goudron gratigner ka taa n'o y'a sɔrɔ a ɲiginnen don a bɛ woni bɔ a la dɔɔni i bɛ sɔmi tuma min dɔrɔn dingɛnin bɔra a yɔrɔ la o de ye an ka siraw problème ye surcharge a bɛ baara kɛ goudron fana kan mais ni goudron ɲiginnen don ni goudron jalen don a bɛ mobili yɛrɛ de tiɲɛ. ok donc PTAC n'a bɛ fɔ a ma poids total autorisé en charge n'o o de kan ka hakɛ kan ka minɛ walasa ka bolimafɛn boli n'o ye e yɛrɛ bolo i bɛ se ka welekan jumɛn de fɔ bolimafɛntigiw ye ka da surcharge kun kan. bon n'i ye dɔ bɔ i ka surcharge la a ka fisa i yɛrɛ de ma parce que surcharge kun ye mun ye tɔnɔ n'a sɔrɔ i kan ka tonne 15 ta yan ka taa Lomé n'i y'a kɛ tonne 20 ye i bɛ wari dɔɔni sɔrɔ o mais a ka jugu e ka mobili ma Ala m'an kisi en cas d'accident fana assurance b'i ban k'a t'a reconnu parce que i kan ka hakɛ min ta i m'o ta donc i yɛrɛ de b'i bolo don i kun k'i ka mobili dilan ka fɛn bɛɛ kɛ kɔlɔlɔbaw de b'a la donc ne kɔni bɛ se ka min fɔ an ka autorités ye u k'u jija poste de contrôle bɛ yɔrɔ o yɔrɔ hali ni péage nin kɛra yen a ka fisa a tɔgɔ de pesage ni pesage nin kɛra yen ni mobili nana n'u y'a lajɛ min b'a la b'o jigin u b'a di mobili wɛrɛ ma u b'a wari sara o bɛ taa n'o tɛ tant que a bɛ nin cogo in na tan kɔlɔlɔ b'a la dɛ kɔlɔlɔ b'a. kuma laban jumɛn b'i bolo. bon ne kɔni ka kuma laban ye min ye dɔrɔn an bɛɛ k'an hakili to ɲɔgɔn na parce que circulation tɛ dɔwɛrɛ ye bɛɛ k'i ta yɔrɔ dɔn a tɛ taa kalan kɔ mɔgɔ mɔgɔ n'i ma circulation kalan i y'i fili a kan ten e ye yɛrɛfagasu de ye i kɛra moto de la bolifɛn bɛɛ i kɛra nɛgɛso la i kɛra moto la i kɛra fɛn fɛn la n'i kɔni y'i fili circulation la ka sɔrɔ i t'a ɲɛ dɔn i kɛra yɛrɛfagasu de ye yɔrɔ dɔw bɛ na se i bɛ coincé an yɛrɛ fɛ yan a ka nɔgɔ n'o tɛ tubabu la i bɛ sira dɔw bɛ yen n'i tɛ panneau dɔn i tɛ circulation dɔn i tɛ se ka taa dɔw yɛrɛ bɛ yen hali n'i bɛ circulation dɔn tellement que a échangeur ferekelen don n'i tɛ yen dugulen ye i tɛ se ka taa ou bien n'i tɛ tubabukan dɔɔnin mɛn parce que a caman bɛ yen u b'a sɛbɛn tubabukan na i tɛ se ka taa mɔgɔw ka kalan kɛ dɔrɔn k'a dɔn k'a fɔ dɔnniya nafa de b'a la a bɛ se k'i ka baara nɔgɔya i bolo. N'i ko surcharge a bɛ ko camanba de kan d'abord mobili jumɛn bɛ surcharge kɛ u b'a kɛ kun jumɛn na a bɛ fɔ mun de ma ko surcharge parce que n'i y'a ɲɛfɔ mɔgɔ dɔ ye min ka faamuyali man bon a b'a ko surcharge ye ka doni caman don mobili kɔnɔ o dɔrɔn tɛ surcharge ye surcharge ye hali mɔgɔ ye ni mɔgɔ cayara mobili kɔnɔ o taamasiyɛn ye min ye mobili bɛɛ a ka boli sɛbɛn n'an b'a fɔ o ma ko carte grise n'i y'o kalan carte grise sanfɛ a sɛbɛnnen bɛ i kan ka ma hakɛ min ladon i ka mobili kɔnɔ doni hakɛ min kan ka don a kɔnɔ o tɔnnen don o sariya min b'o fɔ o kan o sariya kisɛ bɛ tali kɛ sariya kisɛ 116 décret 134 donc o de b'a jira k'a fɔ
n'i ye sariya sɔsɔ min ye surcharge ye a kɛra mɔgɔ ye o a kɛra doni ye o doni min kan ka da i kun bere min kan ka da i kun o de b'o latigɛ nka an b'an da don surcharge la dɔɔni surcharge ye mun ye ni voiture b'i bolo a dabɔra mɔgɔ 5 de ka don a kɔnɔ mɔgɔ 2 ɲɛfɛ chauffeur kɛ ni min bɛ se ka kɛrɛfɛ kɔfɛ mɔgɔ 3 n'i y'a dafa mɔgɔ 4 na i bɛ surcharge la parce que carte grise ka sɛbɛn b'a kan véhicule 5 places o ye surcharge ye i b'i ɲangi 1200 min ye doni ye camion minnu kan ka doni ta voiture léger minnu kan ka doni ta n'i ye doni ta hakɛ dɔ de bɛ doni na doni man ka mobili déborder et puis poids dɔ de kan ka kɛ mobili ni doni na n'an b'a fɔ ko péage n'u sera u kan ka peser de ka lajɛ mobili poids ni doni poids a bɛnnen don wa a bɛnnen tɛ n'a ma ko cadre kɔnɔ n'a tɛmɛna ça veut dire que mobili bɛ surcharge la sariya bɛ mun ko fɔ a ka depuis péage yɔrɔ la u ka doni bɔ a kɔnɔ k'a bɛrɛbɛn pere ka sɔrɔ ka da i ka sɔrɔ ka don ni doni normal ye donc mobili ta mana bɔ a la mobili baw fana bɛ yen nɔ minnu bɛ doni dɔrɔn ta tɛ mɔgɔ ta u bɛ doni dɔrɔn de ta i b'a ye u b'a ta fo k'a dama tɛmɛ f'i yɛrɛ mana camion ba natɔ i yɛrɛ b'a fɔ ko non ko nin tɛ se ka kɛ a dɔw yɛrɛ caman bɛ yen nɔ sotellement mɔgɔw ka courant fil o énergie ka courant fil a t'a to yen a b'a bɛɛ tigɛ k'a da a dɔw tɛ se ka jigin parce que an da bɛ don o la insécurité de don n'i bɛ surcharge la a kɛra mɔgɔ ye a kɛra doni ye i bɛ insécurité la donc mun b'u bila la fɛn min b'u bila la o ye wari ye c'est ka wari sɔrɔ a caman yɔrɔnin kelen ka sɔrɔ ma sɛgɛn donc voyage kelen n ka nin bɛɛ sɔrɔ donc o de bɛ na n'a ye donc a bɛ se ka wolo mun fana na a bɛ se ka wolo tiɲɛni na maaw ni bɛ se ka to a la mobili bɛ se ka tiɲɛ nka an b'an da don fɔlɔ min na o ye mɔgɔ ye ni mɔgɔ donna mobili kɔnɔ n'a kɛra voiture n'a bɛ surcharge la i b'a sɔrɔ chauffeur kɛ kɛrɛfɛ maa 1 de kan ka don u bɛ maa 3 la don u bɛ maa 2 maa minnu kan ka don kɔfɛ i b'a sɔrɔ maa 3 de kan ka don mobili kɔfɛ ni voiture don u b'a fɔ mɔgɔ 5 donc mobili dun ma adapté mɔgɔ 5 kama mobili dilanna mɔgɔ 4 de kama chauffeur kɛ b'a la o tɛ sɛbɛnnen bɛ carte grise kan donc mobili bɛ minɛ ka jigin parce que doni b'a kɔnɔ a ma dilan doni min kama chauffeur kɛ yɛrɛ kɛrɛfɛ hali a tɛ se ka vitesse don mɔgɔw kɛlen don k'u da chauffeur kɛ kan i b'a ye a ka manœuvre ka gɛlɛn a kan ka tour cɛ cogo min na lafiya kɔnɔ a t'o confort kɔnɔ a kan ka mobili boli hakɛ min na mobili tɛ se ka boli la parce que doni b'a kun a ma deli doni min na donc a caman bɛ na ni accident ye accident kɛra i b'a sɔrɔ manœuvre a tɛ se k'a kɛ mobili bɛ bila vitesse la a ka gɛlɛn donc ala k'an kisi ni accident kɛra maaw bɛ jogin dɔw yɛrɛ ni bɛ to a la mobili belebelebaw ta ka jugu n'o bɛɛ ye mobili belebelebaw kan ka doni min ta n'u m'o ta a bɛ wolo min na an y'a ye k'a fɔ sira yɛrɛ cogoya fɛ sira tiɲɛni dɔrɔn tɛ parce que n'i ye accident kɛra ni doni ka girin non seulement mobili a bɛ mobili min kɔnɔ a b'a halaki parce que i b'a sɔrɔ a caman bɛ yen u b'a kɛ mobilitigi t'a kalama a dɔw yɛrɛ bɛ yen u ni mobilitigi jɛmakan don u b'a doni la u ta doni da kun i b'a ye a bɛ mobili yɛrɛ waga parce que doni b'a kɔnɔ a ma dabɔ doni min kan mobili bɛ tiɲɛ kelen a bɛ boli sira min kan i b'a ye an ka goudron dalen bɛ norme dɔ de la ni poids bonyana bolifɛn poids mana bonya goudron couche kan i b'a ye a bɛ goudron sɔgɔsɔgɔ a bɛ goudron gratter a bɛ goudron tiɲɛ caman an ka goudron caman tɛ dɔwɛrɛ ye mobiliw bɛ boli a kan minnu man ka boli a kan parce que a poids ka bon goudron bolili ma olu y'a ye olu fana ka kasara bɛ se ka wolo mun na an y'a ye sanfɛ sira kan an ka exemple ta parce que ni doni bɛ mobili kɔnɔ n'a bɛ ka jigin descente la i b'a ye doni de bɛ mobili sama ka na ɲɛfɛ parce que poids min b'a kɔnɔ a poids exagéré don a b'a sama ka na ɲɛfɛ n'a y'a sama ka na ɲɛfɛ chauffeur fana bɛ fɛrɛ minɛ donc chauffeur bɛ t'o fɛrɛ minɛ de la donc mobili moteur bɛ chauffer système de freinage dun n'a man ɲi kosɛbɛ à un moment donné a b'a bila n'a y'a bila i b'a ye doni bɛ mobili tɔ tufa mobili bɛ jigin vitesse la chauffeur tɛ se ka maîtriser mobili laban bɛ bɔ ka bin doniw bɛ tiɲɛ maaw n'a sera maa min ma parce que remorque kɔni n'a ye mɔgɔ fɛn fɛn sɔrɔ sira la a b'a bɛɛ nɔni ka tɛmɛ donc a tiɲɛni tɛ se ka fɔ ka se a dan na donc a musaka n'i y'a ye n y'o de fɔ parce que an ka sariya kisɛ minnu bɛ musakaw ko fɔ parce que musaka caman bɛ na kan ka lajɛ a musaka ka dɔgɔ fo k'a faga n'i y'a ye k'a fɔ camion belebeleba falenba doni na ko a musaka ye 1700 ye vraiment a ka bon hakili ma o kan ka lajɛ pour que ka doni d'a tigiw kun minnu b'a dabɔ a kama ka kɛ parce que u bɛ tiɲɛni lase non seulement mobilitigi ma u bɛ tiɲɛni lase minɛn minnu bɛ mobili kɔnɔna la olu fana bɛ tiɲɛ u bɛ tila ka tiɲɛni lase u bɛ tɛmɛ an balima minnu na sira kan ka mototigiw tan k'u faga ka bin mobiliw kan ka bin misiriw kan ka bin mɔgɔw ka so kan a tiɲɛni ka bon donc n'i ye musaka lajɛ ka tiɲɛni nɔ lajɛ i b'a fɔ k'a fɔ ko foyi tɛ donc u bɛ hakili jagabɔ kɛ
k'a fɔ an ka olu sariya kisɛw lajɛ walasa an bɛ se ka dɔ fara olu musakaw kan pour que ka maaw décourager u kana kɛ voiture misɛnninw ka surcharge o ye 1,200 camion baw mobili belebelebaw olu ye 1,300 sariya y'o de fɔ a la. Surcharge tɛ dɔwɛrɛ ye dabɔ kama don sinon n'i bɛ permis ta a bɛ f'i ye mobili bɛ mɔgɔ hakɛ min bɛ don a kɔnɔ i b'a dɔn n'i bɛ donni fana ta tonnage min bɛ donni bɛ don camion kɔnɔ o dɔnnen bɛ carte grise fana kan a dɔnnen don mais n y'a f'i ye cogo min na nata de bɛ mɔgɔw bila la ka wari caman sɔrɔ ani carburant caman kana jeni n ka taa ka na ani ka temps caman économiser olu fɛn sabaw de bɛ mɔgɔw bila la. Donc moi je pense que an kan ka sensibilisation kɛ parce que mɔgɔw b'a dɔn déjà an bɛ sensibilisation de kɛ ka mɔgɔw informer ka mɔgɔw hakili lajigin a bɛ se ka tiɲɛni min kɛ. Donc ni mobilitigi b'a dɔn k'a fɔ ko ni donni donna i ka mobili kɔnɔ n'i ka mobili kan ka san 10 kɛ a bɛ san 5 de kɛ a b'a to i fana bɛ veiller i ka mobili kan pour que donni kana don a kɔnɔ mun b'a tiɲɛ. Ni chauffeur min b'a kɛ k'a kɛ nata de kama o fana kan k'a dɔn k'a fɔ ko ni n nana nin kɛ kasara mana bɔ a la ɲangili bere bɛ dan kun n bɛ nimisa min na donc o b'a yira k'a fɔ o kan ka n décourager n kana kɛ en même temps minnu bilalen bɛ siraba kan ka baara kɛ a ka k'a kɛcogo la parce que mobili ka surcharge n'a kɛra a kan ka poste minnu habilitelen don ni ka a donni peser n'a pesera n'a ka ca a kan ka dɔ bɔ a la de o ka bɔ a la a ka don dugu kɔnɔ o ka fisa a ka verbaliser ka ni donni bila ka don a bɛ tila ka taa tiɲɛniw kɛ ka siraw tiɲɛ a bɛ maaw fa a bɛ maaw jogin maaw ka donni minnu b'a kɔnɔ a bɛ tiɲɛ donc o sensibilisation de kan ka continuer ani a bɛ kasara min lase mɔgɔw ma o ka fɔ mɔgɔw ye donc min ye ani musaka fana kan ka lajɛ n y'o de fɔ il faut que musaka ko yɔrɔ ka lajɛ ka bere girinya kosɛbɛ pour que maa minnu bɛ nin waleyaw kɛ u bɛ se ka salaya cogo min na k'a kɛ donc min ye école ta ye école ta an b'o de kɔnɔ an b'a ye surcharge fana bɛ école ta kɔnɔna la parce que surcharge tɛ ka taa donni ka taa mobili dɔrɔn na i b'a ye moto surcharge bɛ moto fana kan i b'a ye an bɛ denmisɛnninw ta moto la 4 5 an yɛrɛ b'a ye a ka ca an bɛ kankari da ka sɛgɛn tongo don an b'a f'u ye a kana kɛ u b'a fɔ n ta kɛ sini i b'u natɔ ye tuguni n'a cogo kelen donc ne bolo kuma dɔrɔn tɛ se k'a ɲa an bɛ kuma mais n'a sera waati dɔ la an bɛna obligé a ka gɛlɛn denmisɛnnin fitininw k'olu lajigin ka bɔ moto kan ka moto minɛ parce que an yɛrɛ ye denbatigiw de ye a ka gɛlɛn a hinɛ ka bon donc ne tɛ fɛ ka se an ka se o yɔrɔ la ka denmisɛnninw lajigin ka bɔ moto kan u bɛ kasi parce que u bɛ siran n'u ye policiers u bɛ siran polisi dun tɛ siran fɛn polisi kan ka kɛ de n'i y'a ye i bɛ content parce que a b'i rassurer bon n'an k'an bɛ don o logique kɔnɔ o man di ne ye ne tɛ fɛ bangebaaw kɛra faw ni baw ye ka denw ta naani an k'u lajigin ka moto bɔsiw la donc u k'a lajɛ u k'a dabila parce que denmisɛnninw bi denmisɛnnin o de ye sini maakɔrɔba ye olu de ye jamana in sini ɲɛsigi donc n'an nana kɛ 4 4 5 5 k'u ta moto la dɔw yɛrɛ bɛ dɔ ta k'a bala ɲɛfɛ u b'a fɔ ko ma ko bebeni hali i tɛ se ka manœuvre kɛ mais n'i y'a ye a ka bon hakili ma donc an k'a lajɛ an minnu ye masaw ye n'an bɛ bolifɛn san ka di an denw ma an k'a lajɛ u bɛ mun kɛ bolifɛn na an kana bolifɛn san dɔrɔn k'a di k'a banna i b'a sɔrɔ a caman bɛ yen nɔ vignette t'a la a caman bɛ hali facture d'achat t'a la u b'a fili yɔrɔ la u t'a yɔrɔ dɔn donc an ka moto sɛbɛn an k'a dafa an ka assurance ta o y'a koloma yɛrɛ parce que ni accident kɛra sinikɛnɛ assurance de bɛ se ka i jɔ n'a musaka ye pour que ka furakɛliw kɛ donc non seulement n'an ye moto papier matarafa an k'a lajɛ denmisɛnw kana taa 3 3 4 4 moto kan parce que den ka di o ma an ka denw ta hakɛ min fɔra k'a ka yɛlɛ moto kan mɔgɔ kelen de bɛ yɛlɛ moto bolila kɔfɛ k'a ta ka taa n'a ye hali n'i bɛ mɔgɔ ta tour 4 tour 5 kɛ o ka fisa i k'u ta siɲɛ kelen accident ka bɔ a la donc i b'a nafa de lajɛ i kana lajɛ a bɛ min las'i ma musaka la i kana o lajɛ dɛ i b'a lajɛ ni tiɲɛni nana i kun a bɛ se ka tiɲɛ fo ka se hakɛ ma donc o ye belebeleba ye an ka ye mun bɛ moto boli kasiki ka kasiki don a kunkolo la parce que n y'a mɛn ɲɔgɔn moto bolila tɛ n ka kɛnɛ de n'i bɔra ka bi ni kunkolo ye fɛn dɔ sɔrɔ sisan non seulement n'i ma to a la a b'i bɔ maaya la maa caman de bɛ hakiliw ma ɲi bi na sababu tɛ foyi ye u ye bɔ ka bin min kɛ accident na k'o kunkolo fara fɛn kun ko hakili bɛ to k'a cɔmi tuma dɔw la u n'u hakiliw tɛ ɲɔgɔn fɛ o caman de ye kasiki dɔnbaliya ye donc an b'a ɲini u fɛ bɛɛ ka kasiki don i kunkolo la an tɛna mɔgɔ si minɛ kasiki ko la dɛ mais a ka kan an k'a f'u ye kasiki bɛ nafa min lase mɔgɔ ma a bɛ se ka tiɲɛni min fana lase i ma n'i y'o dɔn i b'i yɛrɛ matarafa parce que maa o maa n'i protégelen don o de fɔ ka di o de kɛ ka di donc an bɛ nin hakililajigi kɛ ka nin dakurunya kelen kelenw kɛ k'a fɔ masaw ye u k'u hakili to nin yɔrɔ la u ka denmisɛnninw fana a fɔlen filɛ u b'a dɔn u k'u ban ka yɛlɛ n'a fɔra ko 3 4 u k'u ban ka yɛlɛ ko sécurité tɛ ko commandant ko tɛ u k'a kɛ donc den ka di o ma donc an bɛ dugawu kɛ jamana ye ka dugawu kɛ jamana kuntigiw ye ka dumuni kɛ jinɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka tila ka dugawu kɛ denmisɛnninw ye sankura min daminɛna ala ka kɛ hɛrɛ ye k'a daminɛ hɛrɛ la ka kuncɛ hɛrɛ la aw yɛrɛ Chérifula TV k'aw fo ala ka bolo mɛn ka baara la. hakili la ni jɛmukan in kɔfɛ mɔgɔ minnu ka baara tun ye nin waleya ye surcharge ka minɛnw kɛ ka mobili fa k'a dama tɛmɛ walima ka mɔgɔw kɛ ka mobili fa k'a dama tɛmɛ u bɛna a dabila ka d'a kan kɔlɔlɔ caman de fɔra mun ni a bɛ se ka kɛ sababu ye mobili bɛ tiɲɛ a degun fana bɛ se ka bonya ni accident ko k'a bɛ bɔ a la
donc bi an ye mun sɔrɔ aw ye o de tun ye nin hakɛto bɛ n kan sali ala muhamad. Assurance responsabilité civile ye bɛnkan sɛbɛn ye min bɛ don aw jigikɔrɔ kasabiko siraw fɛ walasa ka donni ta ka bɔ aw kun ka kɛɲɛ ni aw ka tɔɔrɔ laseli aw mɔgɔɲɔgɔnw ma minɛnko siraw fɛ walima farikolo la ka da filiw kan minnu bɛ se k'aw sɔrɔ baara ani adamadenya siraw kan aw denw aw ka baganw walima fɛn o fɛn n'o bɛ aw ka mara kɔnɔ. Assurance responsabilité civile professionnelle n'an k'o ma RC Pro o ni aw ka baara kelen-kelenna bɛɛ bɛ taa ni ɲɔgɔn ye. Bololabaarakɛlaw, diɲɛ magobatigiw, jagokɛlaw walima kɛnyɛrɛye baarakɛla fɛn o fɛn aw bɛ se ka tiɲɛni don mɔgɔ wɛrɛw kun k'a sɔrɔ an m'a dabɔ a kama. RC Pro de ye assurance ye min bɛ don aw jigikɔrɔ k'aw ka baara kasaraw donni ta ka bɔ aw kun. Assurance lafiya de ɲɔgɔn tɛ RC Pro la ɲɛnɛmayali la aw ye. Assurance lafiya ka sini ye hakilisigi kɔnɔ.